sigiden bi wolonwula ani wolonwulana mun kɔni ye gouvernement ɲɛmɔgɔ n'o ye premier ministre ye ale bɛ jamana ka mun ye baara bɛɛ latigɛ ale de bɛ gouvernement ka baara bɛɛ latigɛ mun ye ka a waleya ka sanga ni jamanadenw ka hakɛ ye wa a bɛ jamana ka baara kɛ baara minnu n'o bɛ kɛ ni sariya sen ye sariya sen minnu ye n'o bilala sen kan ne sigiden 66 fo ka taa se sigiden 67 ma wa a bɛ fɛn kɛ fɛn minnu bɛ a ka mara kɔnɔ wa ka sanga ni jamana yɛrɛ sariya sunba ye wa a fana bɛ se k'a ka mun ye baarabolo dɔw di a ka mun ye minisiri dɔw ma u ko o baaraw kɛ a nɔ la yanni wagati dɔ cɛ wa a bɛ ɲɛfɔli kɛ jamanakuntigi ɲɛna mun ye u bɛ laadala ɲɔgɔnya mun kɛ n'o bɛ kɛ merike don merike di ka sanga ni waati n'a kɛcogo ye ani fɛn minnu laɲini kɛlen don a fɛ ka sanga ni kow yɛrɛ basigi cogo ye ni wale bɛɛ bɛ kɛ jamana ka ciden kɛrɛnkɛrɛn n'o ye minisiriw u bɛɛ sigilen ɲɛna wa a fana bɛ mun ye jamana yɛrɛ ka lakana a b'o ɲɛfɔli ko ye jamanakuntigi ye mun bɛ se ka kɛ sigikafɔba ye jamana ka lakana kan mun bɛ kɛ jamanaden bɛɛ tɔgɔ la wa mun ye gouvernement ɲɛmɔgɔ ye a ka baarakɛbaw n'o y'a ka minisiriw ye a ka bolonɔ bila kelen bɛ gafe la gafe minnu n'a ye laɲini kɛ jamanakuntigi fɛ wa walima minisiri minnu kan k'o baaraw kɛ olu bɛ se ka bolonɔ bila kɛ o gafew la a nɔ la sigiden 78 gouvernement ale de mun ye ci bɛɛ lasebaga ye wa ale de ci bɛɛ jalatigɛba ye jamanakuntigi ɲɛkɔrɔ